Ambe au bela jilenfo ka walenyumando. Kokan kiwaria u nasra u la amba iraula ka fo minye Ukraine alebi yere la jela ka sanga walia munu fora ni wati labaina ko ale senyero la chenchenfuga jamana uka. Dalu ya kerengere munu ndira Ukraine jamana ni jamana la chesra yana wa ministry ale bora ko kuma ngalontigiya utukalo tle muga ani wolonvla ka laje kabna na fenfo mimi sika do mau kungolo ma chogo kungolo ma son ale ka fotama sabula waliya munun kera ufe chenche fuga jamana uka krengrene ala mali konnana ya utisega adalu yosi bo ka yira ka fo biko usente kola kuma waliya ke Ukraine ko ni bora sa ka kuma fo aka ministry fe kwa sente kola ka soro daluya munu bi nogo kise kele otola ka yira ka boko miye Ukraine ye marama fen chejugu dronu ani fereu yasaga chenjen fuga jamana kulu dafiri akelno ko wale ataka o yensi frafina jamana chama ma krengrena la Mali aleni jamana munu bi nu ulube ayesi konnana nu ya soro ka jamana ni jamana chesra na wa ministry ka la seri seve aya yira ka foko ulu sente kola ko kuma nu ngalo nye daluya munu ba bolo amasega ulu si kokari wa daluya munu fana be ulu si masega dangana ma alere bolo ka yira ka foko utai tiei tiendo ubora ka kuma uyu fela fo nga bela jeleme min kalama Mali nyema ma dogo wati si minye salongo bela jelen konna na kuma fukara ka yira ka foko Ukraine jamana daluya kerengere umbe mi ma yira ka foko usebe bamanchwali nga wale keba ulu kokoroma donina afolo ye munye bela jelen aye ka fo bamanchwali nga wale keba uluye bini minge Mali wolo masri tabanu udeme ba joglu ka kerengere ne la tenza waten ka ufe Ukraine alasigide munume Senegal ka ufe no Andro Yusufie aleni Yuri Pinavorov ulu bora ka yira ka fo kuye dementa ga do bamanchi jekulu ma tenza watani kele hugumu kona na jouer kalo samba fla ani muga ani nani o wale ifana kofe miye ma kerengere no ye seria jonjono mumba yira ka bogo Ukraine ka senyera kelewla Mali ale jamana kono o dogolente ma shila bela jelema domi ka fogo miye minawnye no ye keleke minawnye ulle wota ko di bamanchi wale kebawma a dronu yera feraw sigira senga ka kalonke foga ta manunu dege keleke minaw ulu barake chugola o bela jelen kofe Mali jamana ere konana ya jando okundara ulu masri tabawnye sufara marala Mali seraka o jain bali o senfe miye Ukraine ga serve de renseignement no jury ale togola sebon ani drone munu yera bamanchi wale kebaw bulu sebeni feme boka abela jelen ngoni sebeni no Ukraine ale ka tamansion nebe ola o be kofe kuna fondi yere be ke mamunu fe no lere ba kokoroma do kosebe no ye France yere kuna fondi la uye uluma dogo ya dangene ma chien chama uka television so ya yira uka kuna fondi gafe ya yira ka fo bi ko miye bamanchi wale njuga wale keba uye ukokoroma do no Ukraine fe bi wa ukokoroma do no fe sini Ukraine jamana chesra na wa ministry akaboli konna na kunganga boni daluya uye akunganga kuma fo mumen ko nun kokari nga bela jelemba donga fo ko minye dakuma da bela jele yesie daluya tei utukalo tletan ani kononton bela jele bora kalama ka ko conseil de sécurité la Mali alena de ba jegulu ulu koni wuliga joge ga segelike ka yira ka fo biko uka jamana be ka dafri o la sa ulu re plenty do Ukraine kata juga la conseil de sécurité la plenty min konna na fana ya yira ka fo akadu ye uka mata minte malienye minte farafina kaye minte Ukraine kaye ukana kana segesegeli ke uka dalia nyini kibara jonjon be mume sega da utloka o bela jelen ko fe jouer kalo temene miye anga ministry no yabla job ye aleye abogoro donc afo bela jelen nyina aya fo chien kele aya fo chien fla ka yira ka ko miye Ukraine jamana e bi bamanchi wale njuga wale kebaw abe ku kokoroma do munu ma feka Mali dafiri munu ma feka Mali ka bi aka jagwani fina o bela jelen dalia farale nyanga Ukraine ma bole nga kuma uye kuma munu fo ko u da sago fo sabula bela jelen ma donga fo bi uye wale munu nge utseku chala adalia chama mbade obe
wa min ye Mali ɲɛmaw ye olu ni diɲɛ seleke naani ɲɛmaw u y'a f'u ɲɛna a mɛnna k'a yira k'a fɔ ko Ukraine bɛ baara min na yan a baara tɛ ɲɛ fiyewu wa a tɛna na sira sɔrɔ wa min ye daluyaw ye olu fana bɛ u bolo ka bɔ ten dɔrɔn k'i jɔ k'a fɔ ko nin waleya ma kɛ o tɛ labɔli kɛ i yɛrɛ bɛ bɔ n'i ka daluyaw ye k'a yira k'a fɔ ko fɛn fɛn fɔra k'a bɛɛ lajɛlen kɔkari o la maaw bɛ se ka da o la nka min ye Mali ɲɛmaw ye u y'a yira sa k'a fɔ ko diɲɛ seleke naani tɔn a yɛrɛ ka wuli n'o ye conseil de sécurité a k'a ka sɛgɛsɛgɛli kɛ k'olu nkalontigiya walima k'u tiɲɛtigiya don nataw kɔnɔna na Ukraine ka nin ko ninnu na